Asara Kuchir Kenedugu Anadafedugu Azara Kuchir nana Auka Lafia Kama Azara Kuchir Tu Klubal Kayoro Flenie Bugula Bobotaka Srala Gutrondala Oni Abattoir Srafara Manjan Azara Kuchir Ni Watina Ubena formation belebeleba ke tayeru kuna Fani kalan chogo Atike chogo Création be se ka ke chogo di Kalali ke chogo nyuma A formation kuntakalaw fleni Formation be damene Kalo saba Kalo woro Ani kalo konondon Ni ba fe ki Togo sebe kalo woro tala Oye 37 500 wa wolonvla ani kemeduru 9 mois formation ka kalo konondo ke kalana oye watan ani duru ye 75000 tayer munun fana be no ni aw ba fe ka do fara aw ka nouveau kan Azara Kuchir aw ka don ga fo wolofo de bena kalanke aw kuna aw wolofo munu ye tayer ya kalan baba ke wa uba nyedon jamana ka danaya bu kan obsega ma were kalan tayer chemani musoma aw kana do fara aw ka don taw kan formation mena ke ladam ni bonya kono fanin tike chogo brodeli ke chogo tayer ya teta bara munun ko aw bena kalani bela jelena aw klale kalana aw ni attestation be bo mun ba jira ko aw ye dɔnniya ɲuman sɔrɔ wa aw bɛ kelenkelenna be se ka baara ɲuman kɛ aw yɛrɛ ye k'a kɛ maa wɛrɛ ye Azara Kuchir waati bɛ ka lafiya di aw ma nin bɛɛ lajɛlen inscription be kɛ 5000 francs wa kelen n'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ aw ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ 71 71 43 09 walima 65 56 37 87 Azara Kuchir baara kɛcogo ɲuman ani aw yɛrɛ ka cɛsiri Azara Kuchir k'aw bɛɛ sago di aw ma